Bamananw ko ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalamaa ye. Aw ɲɛ bɛ nin so dagabana minnu na, tunga lafiya de nin so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ Jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain san tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ, min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye, wa 15 sur 20 o de don. Sɛbɛn wari 4,1 million i bɛ se k'a sara dɔɔni dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la. I bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ, walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ. O bɛ bɛn kalo 18 ma. A dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ, terrain ale bɛ k'i ta ye. Ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sefa wari 4,1 million bɛ i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se ka i ka wari sara, terrain ale bɛ k'i ta ye. Aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo, terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don, i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma. I n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na, u b'a jɔ ni k'a d'i ma k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ. O tuma la tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama, walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na. Ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa, o tuma la an wele an ka numéro WhatsApp kan 00 336 41 94 03 80 walima 00 223 72 18 42 47. Tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u nikanso sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi ye juma ye, mɛ kalo tile 26 san 2023. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma. Kunnafoni min na bɔ sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni point net ale jabarani sanfɛ ka taa se Mali kunnafoni show jabarani o ma. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na o kɔnɔna la. Kunnafoni min na b'a makɔnɔ tɛnɛn fo ka taa se juma ma, nin y'o waati seli. A y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi mɛ kalo tile 25 san 2023, n'o bɛ na kunun ma. O kun ye farafinna tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali o kɔnɔna min ni a ye tali kɛ san 60 o kɔnɔna la. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni faraɲɔgɔnkan jɛkulu ka taa se olu nɔfɛmɔgɔw ma, u ye nin don in ni ka ale ɲɛnamaya Tour d'Afrique o kɔnɔna la. An dafɛ jamanaw olu kɔnɔna na ni ka na an dɛmɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ale ɲɛnamayali la, ni o bɛ tali kɛ Sénégal, Cameroun, Burkina Faso ale ni Benin. An ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye, a y'a yira k'a fɔ k'a sigi wagati fanga la ko a kɔni bɛna musaka bila kɛrɛfɛ walasa ka se k'o don jibɔndonw la ni ka o di jiko dɛsɛ minnu bɛ dugu minnu na ni ka jibɔndo di olu ma. Kabi a fɔ kuma fo ka na se bi ma, a ye jibɔndo 300 ni ka o de bila dugu olu kɔnɔna la. Mɛ kalo tile 18 tɛmɛnen, fɛn min ye a ka ciba ye ni o y'a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛn n'o ye colonel Hassan Bajalo Touré, ale kɔni ye jibɔndo ni ka o di dugu dɔw ma ni o ye jɛman ni a lamini ye, ni u y'olu kolomɔkari kɛ. O bɛnna jibɔndon 6 o bɔɲɔgɔn ma. O bɛ tali kɛ dugu min na sa, o de ye Kɛnɛra, Singoni, Sansan, Kanira, Kimpo ka taga se Sirakɔrɔ ale ni ka taa se Sirakɔrɔ o ma. Fɛn min ye arrondissement ye sa, o de Jagunte Kamara ka taga se Lagamane ma. Nin jibɔndon in tilala nin dugu ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ. Dugulamaw olu kɔni ye nisɔndiya ta ni ka kɛ kosɛbɛ nin jibɔndon in ale kɛli la u ka dugu o kɔnɔna la. Fɛn min ye Sansan dugutigi n'o ye Sajo Kulibali ye, ale kɔni ka nisɔndiya bonyana kosɛbɛ ni maa tɔw olu tɛ, ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ kabini an ka jamana y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta fo ka na se bi ma, nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye jamana ɲɛmaa ka i kɔfilɛ olu ka dugu la, ko o kɔni fɔlɔ la colonel Assimi Goïta ale la. An ka dolacilaba min ni ale bɛ sɛgɛn nafiɲɛbɔ la nin wagati in na, n'o ye Seydou Keita ye. Seydou Keita ni bɛɛ b'ale wele ko Seydou Bilen, ale kɔni ye musaka ni ka o bɔ n'o bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari miliyari 9 n'a bɛ n'o don usine na an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sanankɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ. Usine in yɛrɛ kɔni a bɛna kɛ sababu ye ni ka se ka maa 6300 ka olu don baara la. Seydou Keita ka fɔ la ko k'a to jamana kɔ kan, a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛ se ka nin usine ninnu jɔ, nka a ka fɔ la sa ko ale kɔni ye nin musaka in ŋaniya an ka jamana de walasa jamana ale bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na, maa minnu bɛ yen nɔ n'olu tɛ baara olu ka se ka baara sɔrɔ. Mouvement Mouvement Yɛrɛwolo Debout sur les remparts olu kɔni ye maaw fara ɲɔgɔn kan kunun mɛ kalo tile 25 san 2023 Palais des Sports la ACI 2000 o kɔnɔna la. Laɲini ye fɛn min sa, o de ye k'a fɔ ko ONU kɔni ka taa ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la, o wajibiyara u kan. Fɛn min ye san 10 ONU bɛ anw ka jamana kɔnɔna la, u kɔni ma se ka fosi ɲɛnama ni ka o de kɛ Mali ale kɔnɔna la yan nɔ. Gawokaw olu kɔni jɔrɔlenba don ka sababuya kɛ a bɛ tile damadama bɔ, olu ka robinet ji kɔni o kelen bɛ bilenman de, ji bilenman o kɔni kelen bɛ ka olu gan u kama na. U ka fɔ la, u kɔni t'a dɔn nin ji bilenman in kɔni u bɛna se k'a kɛ fɛn min ye, nka u wajibiyalen don ka ji min ka sababuya kɛ ji wɛrɛ kɔni tɛ u bolo. U y'a laɲini SOMAGEP fɛ ko SOMAGEP k'a lajɛ u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogoya min na. Waati dɔw la u ka ji bɛ kɛ ji bilenman ye, wa waati dɔw fana na ji bɛ kɛ ji jɛman ye. SOMAGEP ale y'a jira k'a fɔ ko ji bilenman in minni k'a tɛ fosi kɛ maa la ka sababuya kɛ foyi t'a la, ko kurantigɛ banbali min ni ale bɛ ka kɛ u ka dugu o kɔnɔna la sa, k'o de bɛ kɛ sababu ye ka ji ninnu kɛ bilenman ye. Waati min na ni kuran ka kan ka ji k'ale bayɛlɛma, o b'a sɔrɔ kuran o tigɛra, o de bɛ kɛ sababu ye ka ji bilenman ni ka o lana robinet kɔnɔna la. Nka u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin ko in ale bɛ se ka dan sira la cogoya min na. Sikasokaw fɛ yen nɔ, moto taxi n'o ye bolimafɛn sen 2 ye sa, olu ka syndicats y'a jira k'a fɔ k'u bɛna bolimafɛn sen 2 ninnu ka u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka hakɛya dɔn mɛ kalo tile 29 nata in na. U ka fɔlɔ sa, laɲini ye fɛn min ye, o de ye ka se k'a dɔn bolimafɛn sen 2 hakɛya min bɛ u ka dugu o kɔnɔna la. Nin kɔni kunnafoniya in diyara kosɛbɛ bolimafɛn bolilaw ye, n'o ye telimani maaw ye. An bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ, Force du changement olu fana ye maaw ni ka olu labɔ kunun mɛ kalo tile 25 san 2023, n'o bɛnna farafinna tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamayali o ma. Olu ka labɔli ye fɛn min ye, o de ye MINUSMA ye sɛbɛnfura min ni ka ale bɔ Mura ale tɔgɔ la, ka sababuya kɛ ko an ka finitigilakaw kɔni olu ye binkanni wale ta ni k'a ɲɛsin finitigi gansan olu ma. O kɔni kelen bɛ dusumakasa ba ye maliyɛnw olu bolo. Tɔnbukutukaw fana bɔra ni ka u ka nisɔngoya k'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ dɛmɛ don anw ka finitigilakaw olu ma, wa cɛmancɛ fanga fana u ka dɛmɛ bɛ ɲɛsin olu ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la, an bɛ taa Algerikaw olu fɛ yen nɔ. Karim Tabu ni ale ye fanga sinamatɔn maa dɔ ye, lɛrɛ 48 kɔnɔna n'a tun bɛ finitigilakaw olu ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la Irakaw olu fɛ yen nɔ. O kɔnɔna sa, u y'a bila ka taa kiiri tigilamaw olu ka bolo kan, n'a ka kiiri kɔni o kɛra. A yirala k'a fɔ a labilala kɔni, nka a bɛ to kiiri tigilamaw olu ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan, o de tun ye nin ye. Yanni an ka kunnafoni datugu sa, Tunga Lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye. Tunga Lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama, e maa min bɛ yen nɔ sa ko terrain t'i bolo, i bɛ fɛ ka terrain san, terrain jɛlen yuruguyurugu t'a la, namara t'a la, titre foncier 15/20, Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ, u bɛ Tunga Lafiya maaw olu bolo. Tunga Lafiya kɔni k'u ka tungarankew lafiya, o de ye olu haminako ye terrain ko o la. O tuma na sa, terrain bɛ yen nɔ 4 500 000 Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ. N bɛ segin a kan tuguni, ne mɔgɔ min mago bɛ terrain na sa, n'i bɛ fɛ k'a dɔgɔdɔgɔnin sara, o ka nɔgɔn, euro wari 573, i bɛ o bɔ kalo o kalo fo ka taa se kalo 12 ma, walima euro wari 382, i b'o bɔ kalo 18 kɔnɔna la. N'i tilal'i ka terrain sara la sa, terrain papier ale bɛ k'i ta ye. An bɛ sɔrɔ k'an da don so jɔliko kuma olu la. O tuma aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.